mɔgɔ sɛgɛnna sa mɔgɔ sɛgɛnna yɛrɛ de Ami Ami Ah nana Ora ko be jalen Anche sente ba du wona mo ba itu lah ba se Anbara se wena le ora fare ora be ka din mune asro fose kan fare be dim teke na bara cara dumuni mama dumuni dumuni pesa Mana ko gɛlɛya sugu bɛ jamana in kɔnɔ sisan ko ma nɔgɔ koyi est-ce que jamana fana to ta wala yɛrɛ ka bɔra ɲuman d'an ma nin ko nin ma nɔgɔ fɔlɔ dumuni se jiba an ka ji dɔɔni min fɔlɔ ala Ami ne ka dumuni ya sabu ne nasɔngɔ d'i ma cogoya min na o cogoya de filɛ o de nasɔngɔ bila filɛ ka dumuni kɛ minɛn kɔnɔ o ta ka n'o sigi ne kɔrɔ kulubali ne ma fɛ ko ne sɛgɛnna tobili la ne m'o fɛ depuis sitan ka kɔɲɔ ma dɔgɔ dalen yanni kɔɲɔ ka kɛ ne ye mun de fɛ yen ne ma fɛ ko ne sitan taara n ko ne gabu kɔnɔ don ni nege tɛ ne na bilen ko ne ye dɔ kɛ sawa a ka kan ne fana ka lafiya Ami don min na ne bɛ furu sitan nana e kun e ka kɔɲɔminɛn na sitan mana e ka kɔɲɔminɛnw na barika mana e ka kɔɲɔminɛnw na ne ye furu don min na ne ye kelen de furu e nana ne ka furu la e ye den kelen sɔrɔ o den sera ala y'o den se cɛla ma o taara cɛla la e ko k'e tɛ se ka baara fɔ e sɛgɛnna ne ni denmasiya ne b'o dɔn dɛ mɛ ne sɛgɛnna ka kan ne fana ka lafiya dɔ kɛra ten sa depuis sitan ma wolo ne bɛ ci la fo ka sitan wolo kɔnɔ ne bɛ ci nin tɛ baasi ye sa n ka nɔgɔ komi e sɛgɛnna ne sɛgɛnna dɛ o tɛ juguman ye ne yɛrɛ kan ka min kɛ ne b'o dɔn e bɛna mun ne kɛ o tɛ ka caya e bɛna mun kɛ e m'a fɔ e sɛgɛnna n sɛgɛnna kɛ ne sɛgɛnna n b'o fɔ dɛ ne kan min kɛ ne b'o dɔn problème t'a la aw b'a ɲɛna dɔ kɛ ne ta in na sa mɔgɔ sɛgɛn e k'a lajɛ ka n ka nasɔngɔ di ka bɔ i bɛ n ka nasɔngɔ ta k'o bila minɛn kɔnɔ ka n nana ko dumuni i b'o ta ka n'o sigi ɲɔgɔn kan ten o ji soli ka n'o sigi i b'a fɔ ko dumuni b'a kɔnɔ ka sɔrɔ foyi t'a kɔnɔ ala nin ko tɔ a fura bɛ ne bolo ni ala sɔnna ma e dɔn n bɛ n ka wari ta n bɛ n ka wari ta ni ala sɔnna a ko tɔ fura bɛ sɔrɔ a la donc ka taa ɲɛɲini a cɛkɔrɔba talen na ko kabako wa bisimila ala ne y'a f'i ye kulubali i ma foyi y'ala fɔ ne y'a f'i ɲɛna ko ne sitan furula don o don ko ne ka tobili hali n'a ma ban nin y'a nɛmɛnɛmɛlen sa dɛ n'i bɛ min kɛ i b'o kɛ sinɔn ne Ami kun ka daga t'a kulo ma so in kɔnɔ yan n m'a fɔ a banna mɛ a bɛ mɛn ka sɔrɔ a ma kɛ e tɛ ne dɔn fɔlɔ kulubali Ami ko ba kɛ ne nana e bi mɛ a bɛ kɛ cɛ bɛ na ne kulubali tɛ yan ni ala sɔnna a fura bɛ n bɔ a y'a ta k'a tɔ ye ne ta dɛ n bɛna min kɛ a ye n'a ye ma ni tile ma jeliba ani bara somɔgɔw don kɔrɔ baasi tɛ yen ma sigiyɔrɔ bɛ yen ani bara
madame Jeliba ere ne ga jiri ere ne kere ora mo ay baram ganna le boto lere na so dam ya pa lere na so dam nana nyapo go jumuni ora menke na so de da ne ga jumuni ga minen gon ko datu kan wotigi kan joji kan mini ji ko jumuni kule lere tiga ko jumuni ga ada ko ta ko ne warin dam ne wadon to awre da minen gon ko wari kura ko lo manya ke to ko manya ama ben bi ama ben shi do sisan kuma ko ale tiga no tuwilla kala se tuwilla ibe inyala kala du ko ne muso na ba ko kala dam nen do iba ko me wuro banno ba kulubali akena fo kelenu nala sona obeke ya fam e ko ne gi jawla to ko bela ja obeke ya men obeke de mo ngwa se kanan do ni ma do ta ka fara amana o do ke kum tarachila mo mete me ga yorola mena sura jara ni ama la vedi ko ta ki do dugu jɛra tuguni a bɛ ɲa o An sɔgɔma. awa nɛnɛ Ne balimakɛ somɔgɔw kɔri baasi t'i la baasi foyi tɛ yen. n cɛ ka kɛnɛ Baasi foyi t'u la. denmisɛnninw nu Baasi foyi tɛ yen. nba A kɛra tile fila yɛrɛ. o kɛra yɛrɛ de Baasi tɛ yen kɔni. baasi foyi tɛ yen Sitan dun. sitan Awɔ. k'a ɲuman sera O ɲana. k'a ɲuman sera O ɲana yɛrɛ de. a ye kunun wula fɛ ne y'a wele Awɔ. k'olu donna a ma mɛn Awɔ. ne tilala ka a wele o y'a sɔrɔ a sera so kɔnɔ yen Awɔ. ne yɛrɛ ni baba kumana yɛrɛ Awɔ baba bɛ a wusara dɔɔni kɔni. a fisayara Baba ka farigan ko ne kamana gan dɛ. Walayi sitan yɛrɛ ni ne n'a kumana sɔgɔmada in na a fa kɛ ne ka se yan nɔ. A ye ne wele ko baba ka fura tataw nɔgɔyara. k'a sɔrɔ ne ye fura dɔw don ale bolo ka taa o A bɛ sɔrɔ o de nɔgɔyara dɔɔni kɛ. Walayi baba ka nin bana ko ye ne kɔnɔ ka bɔ e bolo. Walayi. ayi i bɛ hakili latigɛ sa bana ni nin tɛ fan kelen fɛ sa i b'a dɔn ko kɔrɔbana fɛnɛ diyagoya o ye ni mɔgɔ kɔrɔla kɔni farikololabanaw ti ban o ye tiɲɛ ye. i m'a ye Walayi Ala ka lafiya di baba ma koyi. amina yarabi Ala ka cɛkɔrɔba nin mɛn an kɔrɔ halisa. amina ala ko duwawu Amina. Komi depuis furusiri kɛra ne nana kɔɲɔmuso bila ne yɛrɛ tun ma se ka se yan fɔlɔ. Wa a ye ne wele k'a taara village la k'a taara k'e a bila ka taa baba fariganbagatɔ kɔrɔ. Awɔ kɛ baasi tɛ yan kɔni. ne ma ale bila ka taa n bɛna nin bila dɔ in bila ka taa Walayi a ma nɔgɔn dɛ. O yɛrɛ kana bila ka taa o bɛ taa baba ka bana tɔ juguya yen nɔ. voilà Walayi ale yɛrɛ dun dagabana nin yɛrɛ dun. a bɔra dɛ k'a bɛ taa ka na K'a bɛ taa ka na. Baasi tɛ yan kɔni. i bɔra ka kelen min to yan ni dɔ ma fara a kan fɛn ma b'o la koyi Halisa. mais il change pas o Ale tɛ changer tiɲɛ yɛrɛ la. parce que c'est à dire ne yɛrɛ ma se k'a faamu on dirait sɔrɔni min b'a la sisan o de bɛ ka dɔ de fara a ka jama kan wa ne ma se k'a faamu A banna a ka to n'a ka jama ye nɔ ale tɛ changer tuguni. An ye kuma sugu bɛɛ fɔ ale ɲɛna. Halisa ale ma changer fɔlɔ. nin bɛ yɛlɛma de A to yen nɔ. Kana foyi fɔ a ye fa ye i mago bɛɛ ɲɛnabɔ i k'a to so kɔnɔna na. Ala ka sitan Ala ka taa ni ka segin nɔgɔya ye. amina yarabi Ka sitan to an t'ale musalaka tuguni yɛrɛ ale kana changer tuguni. nin b'a yɛrɛ ye koyi Awɔ sɔrɔli b'a la a ka ye jama butiginin min dayɛlɛ ka di nin ma Awɔ. donc a sannama non ayi O de kɛlen bɛ ka dɔ fara a ka jama kan. nin bɛ fɛ ka ne mara ko parce que fɛn nin b'a bolo O de kuma t'a la. Muso t'anw mara yan nɔ i bɛ fɛrɛ ka taa de muso t'anw mara yan. voilà A ka to n'a ka kɔrɔkɛ ka fɛ o muso t'anw mara yan nɔ. N'a kɔrɔkɛ ka fɛn don n'a b'a dɔn ko b'a kɛ fɛn mun n'a tɛ taa k'a daga bɔ an da la. mais kɔrɔkɛ de bɛna ale furu wa A banna koyi
kɔrɔkɛ kɔni tɛna furu mana jama o jama muso mana jama o jama ko fɛn min kun i b'i furu cɛ batu fɔlɔ so kɔnɔ de n'a kɔrɔkɛ butigi da ka n'o y'a jama a banna kɛ tɛmɛ a la bani an ko k'an ka kɔɲɔmuso n'o sera k'an dusu suma sisan k'an lafiya komi o taara baba fariganbagatɔ kɔrɔ village la inshallah ala bɛ na n'a ɲuman ye depuis Sita nana non ne ka bolo bɛɛ yɛlɛmana a bɛ ye tɔgɔ la mɛnɛ yɔrɔ o kuma e t'i la i don finiw i sira don samaraw ye walayi fo k'i fari sanuya sisan ɲamala muso jugu furu bɛ mɔgɔ la nɔgɔ ko ye walayi i tɛ den wolo i daga ti bɔ an da la an t'a gɛn an bɛ fasi bɔ na wala a bɛ taa n'a ye kuma yɛrɛ se ka fɔ quoi a tɛ se ka et puis kuma de b'a ta juguya quoi a to yen nɔ tɛmɛ a la adamaden n'o nakun ta ko ye koyi u furukɛla tɔ bɛna mɔgɔw dakolo ja n'a furukɛla ta a ka taga bɔ an da la an ka lafiya ne yɛrɛ bɛna labɛn sisan n bɛ taa ale fɛ yen komi ne ale kan ka taa ci dɔ la donc n bɛ taa yen nɔ pour que an ka se ka t'o ci ɲɛnabɔ o ti problème ye komi n yɛrɛ famana du kɛnɛmala ma ko depuis furusiri kɛra an ma se yan nɔ ko n bɛna ka n'i lajɛ parce que ni fɛn jugu ni ti mɔgɔ ɲɛnɛma ye walayi tɛmɛ a la a bila i kunkolo la dɔrɔn komi foyi tɛ koyi i bɛ sitan i kɔni aw n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔni awɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o ka ɲi yɛrɛ don o don an bɛ ɲɔgɔn wele o ka ɲi yɛrɛ kana ɲinɛ a kɔ dɛ ni ne yɛrɛ bɔra yan sisan ne bɛ taa wele ka cɛkɔrɔba fari ɲininkali kala n'a y'a wusara dɔɔnin a ka sira ɲini ka na e kelen de bɛ yan nɔ i ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn fɛ walayi non diyara n ye kojugu walayi walayi golo de kun awɔ n bɛna fɔlɔ la jumɛn yɛrɛ bɛ tile bɛ gan ne la bi koyi balimakɛtigiya ja ye damu don koyi balimakɛtigiya ka di ne tɛ ja ye sara sɔrɔ koyi ni bitigi belebeleba in bazɛnw de wa borodew de wa vakisiw de wa wa sugu bɛɛ de bɛ yen nɔ wusula ayisa n ka so yɛrɛ kɔni o kɔ tɛ tigɛ kasa duman na fo goloninw de ka don ne ka wusulanw kasa la ayi i jɔ ka mama wele mama k'an sɔrɔ magasin na allo mama daga wuli n sɔrɔ magasin na an ka te duman duman sigi an ka baro kɛ nouvelle baden de bɛ yen nɔ o tɛ problème ye awɔ samara ni sakiw bɛ yen nɔ ani wusulan daga ninnu wusulan bɛlɛ awɔ o baden de bɛ yen nɔ i kɛ pewu n k'o kelen de don ko bɛɛ ye ko kelen de taa dɔrɔn ka ɲuman ɲumanw yirila parfɛnw bɛ yen a bɛɛ de bɛ yen nɔ awɔ borode autriche ɲumanbaw de bɛ yen nɔ n'ala sɔnna k'an bɛn o la a plus ka taa sunkurunin ta k'i bɛn'o fara ne kan ne kɔni nin ye pantalon don daminɛ ne de dɛ a n'a jupe ni kɔci ni don nin y'a daminɛ tɔ de fo ka golo sa a tɛ taa fɔ k'a bɛ taa musonin ta ka n'o bila ne kan ko muso ko fɛrɛ de b'a la an b'a bɔ ɲɔgɔn ɲɛ na inshallah n tɛ sunkuruya daminɛ tɔ ye sa Ça c'est Joe. Oui, tiens, allez, allez. Quand il y a rigolo. Ko bɛ ka Voilà. cɛ sigiyɔrɔ bɛ yen. Ah, merci. Ko bɛ cogo di? Non, voilà. Sagala tile fɛ yɛrɛ. Non, walayi o kɛra. Bien kɔni. Wa cɛ bɛ yan. Cɛ ɲɔgɔn bila kɔɲɔso tɛmɛna ya. Ayi cɛ n terikɛ yɛrɛ de fana ka ko cayara cɛ. Voyage ni ko yɛrɛ bɛ ko caman. Voilà. Cɛ ne tɛ jigin la quoi n b'a faamu walayi. Ça va? Mais ala ta. Madame do a bɛ yen. Baasi foyi t'a la. Musokɔrɔba dun? Baasi foyi t'a la. Ah, ça c'est bien. Ça va kɔni. Oui, Dieu merci. Wala jumɛn bɛ fɛ yan? Oui, cɛ. Muso duman batigi. Cɛ kibaruya min bɛ yen kɔni e kan ka k'a bɛɛ kalama sa. A bɛɛ kalama dɛ parce que mun ti yan. Ayi mais i tɛ yan cogo o cogo cɛ i bɛ yan dɛ. Parce que téléphone b'an cɛ o. Fana ye tiɲɛ ye. Cogo o cogo. Yiriw bɛ di ɲɔgɔn ma. Effectivement. Madame don. Cɛ i bɛ ko in kalama. Hali b'a kalama min ɲɛ fara madame don. A bɛ yen. A ɲɛna. Les choses la cɛkɔrɔba ka banako. Oui bon bi kɔni a ka fisa dɔɔnin mais n ye kɔɲɔmuso de bila ka taa ale kɛrɛfɛ. N ka cɛ ye cɛkisɛ walayi c'est très bien.
Voilà. Kɔɲɔmuso t'a la kɛrɛfɛ. Wallahi. O ye hakili to a la. Parce que ni n ko ko nin ka taa sisan a bɛ na ɲin gengena de. Donc pour ne pas que u kana yala. Non, tu as raison. En même temps bon cɛkɔrɔba ni u bɛ madamu ye fɛnɛ u bɛ se ka fɛn caman fɔ ɲɔgɔn ye quoi. Voilà. O ye tiɲɛ ye. E b'i ka muso dɔn. Bon ne hakili la dɔɔni kan ka bɔ ko la sisan. Cɛ fo min faral'a kan. Ayi dɛ. Cɛ kɔnɔ donna fɛn min y'i pan n'a cɛ y'a fɔ fa ye wari jɛ bɔ ka di jeliba ma a sigiyɔrɔ den yɛrɛ yan nɔ. Bamanan o ko ye montage ye. N terikɛ kɔni kan ka nin bɛɛ dɔn sa. Ne de y'a f'i ɲɛna de sisan ne ka voyage ko yɛrɛ bɛ ka ɲagami o yɛrɛ bɛ ka ne sauver pour que a kana na yɛlɛ ne sanfɛ yan ne sirilen ba kun o de la mais sisan ne bɛ ka taa voyage la bon ne ko tiɲɛna ne kɔni jɔrɔ nin ye hali ni bɛ voyage la n bɛ ka jɔrɔ nin ye. Cɛ n terikɛ. Mɔgɔ teri teri de. Bamananw ko ten a bɛ gan sen tɛgɛ de ma bolo fila tɛ da dugu ma. Fo min farala ka jama kan fɛn ma bɔ a la o. Mun de la. Kɔrɔkɛ ma butigi dɔ dayɛlɛ k'a d'a ma sisan. N ja ye. Voilà. N y'a faamuya sisan. Donc kɔrɔkɛ kɛlen ka butigi dayɛlɛ k'a d'a ma sisan donc a bɛ fila sɔrɔ a yɛrɛ ye sisan a bɛ fɛ ka ne mara tu sais ni a ka o se ni nin ye quoi comme cɛ. Muso ma faamuya de ka sɔrɔ i bɛ ka dɔɔni kɛ waati min na ka dɔɔni bi o de ye ka cɛsiri waati ye mais o ta ye waati la k'i b'i ka fara yira mɔgɔw la bada. Bon ale bɛ fɛ ka ne mara n'a ka o se de ye bon ne dun tɛ mara ne tɛ mara ale b'o kalama sa. Wallahi n b'o kalama. Voilà. A bɛ kɛ cogo di. Donc a ko ne ma ko a bɛ taa ka butigi la problème t'a la. Donc yɔrɔ dumuni tobi ko kuma kɔni t'o la mais nin si tɛ foyi ye n terikɛ. Ayi cɛ n terikɛ ni feerekɛ yɔrɔ kɔni ma ban kɔngɔ t'an faga ou bien. An bɛ taa restaurant la an bɛ taa jumɛn de ka di e ye. Non n terikɛ o kɛlen don sa an ka kɔrɔlen kɛ. An bɛ taa sɛ jenini ou non baara banna. Mais an b'a dun ka kolo de kɛ fɛn kɔnɔ ka seri da la wa a k'a dɔn ko ko dɔ tun bɛ so kɔnɔ fana. Cɛ n terikɛ o bɛ sɔn ka kɛ kataw ye dɛ. Lawula a fari bɛ faga i n'a dɔn fana ko dɔnnibaga yɛrɛ k'o sen fɛ kɛ. Ayi n terikɛ an bɛna min yira nin na a bɛna faamu sa mais n tɛ kuma komi déjà sisan taara cɛkɔrɔba kɔrɔ bon ni ala y'a kɛ sisan cɛkɔrɔba nɔgɔyara sisan mana segin ka na an bɛna bɔ ɲɔgɔn ɲɛ la o cɛ entre temps an ka taa cɛcini dɔ bɛ n bolo an ka t'o ɲɛnabɔ ɲɔgɔn fɛ. Ala sɔnna ma. wayi. non y'an ka cɛ walayi. o kɛlen don oui ali an bɛ ɲɔgɔn bolo walayi. Ko ko dɔ ka kɛ de. non cɛ n terikɛ i b'a kalama ko plan dɔ bɛ yan ne kun ɲinɛna k'o ɲɛf'i ye o. e ma n ka cɛ. cɛ an k'an kale yan n k'o ɲɛf'i ɲɛna cɛ plan ɲɛnamaba dɔ bɛ yen ne kun ɲinɛna k'o ɲɛf'i ye o. i ka muso ka ko la tuguni i bɛ ka na siran dɛ. Ayisa cɛ i b'a dɔn wa a terimuso in kɛ. n ka cɛ i b'a ka mun de fɔ sisan. ayi cɛ an b'o bila i sen kan dɔrɔn. cɛ n ka cɛ n ka ko nin e yɛrɛ b'a dɔn nin bɛ ka don nin kan cogo min na ni ne fana ko ko e ko ne ko bila ne kan i b'a fɔ k'an fana faga. cɛ kana siran san terikɛ i b'a dɔn sisan n bɛ ka plan in planifier kun min na cɛ cɛbakɔrɔ kun ye jelekala de sa n'a cira yɔrɔ min na i b'a to yen dɔrɔn ka taa i m'a fɔ ma kana siran terikɛ cɛ bloc t'i la ne b'i dɔn cogoya min na ka kɔrɔ n terikɛ n'i bɛ ten nin tɛ foyi y'i bolo cɛ. dɔ bɔra la mais parce que i b'a dɔn n'o kɛra sisan n'an sera ka terimuso in monopoliser sisan i b'a ye a ka ko caman bɛ yen an bɛ bɔ kalama et puis terimuso b'a kɔ bila quoi. n'an b'i kɔ. voilà n terikɛ i m'a faamu wa donc n'an y'o bila an ka jɔ la sisan i b'a ye ani terimuso in ka fɔta tɛ kɛ kelen ye bilen donc hali sɛgɛrɛ minnu bɛ yen an bɛna bɔ sɛgɛrɛw kalama. voilà an bɛ bɔ sɛgɛrɛ dɔw kalama o la hali a bɛ ka plan dɔw planifier dugu ma an bɛ bɔ olu bɛɛ kalama. n'i ko fɛn fɛn bɛ don a da fɛ i kɔni b'a dɔn kɔni ni ni e cɛ foyi tɛ se ka don yen nɔ tuguni. n terikɛ a bila i kunkolo la dɔrɔn fɛnɛ bɛ yen de k'i pousser dugu ma fo sanfɛ n'an bɛ ɲɔgɔn bolo n'a ko k'a bɛ essuyer dɔrɔn n terikɛ an y'a ta yɔrɔ min na dɔrɔn an b'a bila yen kuma tɛ yen o donc kana siran an b'o plan de sigi sen kan sisan an b'o ko n ka cɛ an bɛ o jɔsi ka bɔ yen. o ko n'a bɛ tan ka ban e yɛrɛ bɛ ne dɔn komi nin ka i de la ka ban. cɛ n terikɛ n sɔnnen don i ye sa bloc t'i la o. ɲɛ ka da kan dɔrɔn ko dɔ bɛ kɛ. ayi o nin dalen don o la o. ɲɛ da la kan dɔrɔn ko dɔ bɛ kɛ. ali walayi. voilà parce que nin plan de bɛ yen donc tant que an ma nin kɛ n terikɛ an tɛ se ka fɛrɛ a ma quoi. ne e ka ko ne ye miiri quoi ji kun bɛna bɔn ne yɛrɛ kan ka tila ka na ko terimuso ninnu b'o ko la o de ye ne da. e ma ye ko dɔ bɛ kɛ de fo ko dɔ de ka kɛ. voilà donc a bɛna faamuya sisan ko min bɛ sen na inshallah an bɛ nin ko sigi sen kan dɔrɔn baara banna. ok cɛ donc n terikɛ an ka taa an ka filaw ɲɛnabɔ quoi. cɛ an mɛna ka yala yɛrɛ ok
Allahu Akbar. Imo dan koroge nya kanye. Abanade. Ni butigi belebeleba in. Ne kɔni bɛ mun ɲini fɛ. An bɛ fɛn bɛɛ de kɛ sisan k'an cɛsiri pour que dɔ ka fara butigi ŋa k'a yiriwa. I kana to ko foyi de ka don ni ko in senkɔrɔ la. Mɔdɔ ni ɲɛna. Marché da. Fɛn bɛɛ de b'a kɔnɔ. Borodew bi yan, vakisew bi yan. Ɲɛ b'a la wale a bɛɛ ka di. U bɛ gala fɛnɛ fini gala donnenw. O fɛnɛ bi yan. Tiɲɛna ni ɲɛna vraiment. Peinturini u b'a bɛɛ de kɛ. Designer prime a bɛɛ de bi yan. Tiɲɛna ni ɲɛna. Daraw fɛnɛ bi yan nɔ. Borode autrichemaw. I m'a ye. Qualité yɛrɛ de don. Ne kɔni bɛ mun ɲini fɛ. Ala ne yɛrɛ bɛna taa n tɔw lasɔmi Ala de. Laka butigi ko in. Ala ka barika jɛ i la koyi. Walayi ni butigi ko in kɔni Ala kana foyi don n senkɔrɔ. An bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ pour que ka nin yiriwa. Umaru ni ɲɛna. Kolokolo la. N tagara. N yɛrɛ ɲɛ tɛ ka s'a dan na. An bɔra yen fɛ yen nɔ sɔgɔmada n taara ka wari d'a ma. I taara di yan. A tɔ tora résultat ye. Tiɲɛna o ɲɛna. An t'o lajɛ don min na an bɛ taa o la sisan. Ne kɔni ye wari d'a ma n k'a ka baara ninnu kɛ. Donc comme ça ne kɔni sigilen bɛ ka filɛli kɛ. O ye tiɲɛ ye. N'o y'a sɔrɔ n'a ko ni robinet bɛ ta ka bɔ ne da la. E kɔni b'o dɔn sa ne ma tigɛ somakɛ na tile kelen nin ye kisɛ kelen fili de ma ya ko a bɛ don a don na mais o yɔrɔnin na an se kun t'o la de. Komi a donna ka ban a bɛna ta f'a kun la a bɛ bɔ de. O y'a sɔrɔ jayi ma bitigi ja. O y'a sɔrɔ bitigi ma di sa nin tɛ nin wale. N daga wuli. Jayi b'a ɲɛdɔn. Ala bɛ ko dɔ kɛ dɔrɔn ko wɛrɛ bɛ bɔ a senkɔrɔ. Imaru ni ɲɛna. Nin yɛrɛ b'a to muso in dusukasi b'a la k'a bɛ sa. I bɛ taa Ala. Ala ka barika don jayi la. An b'a ci lase bɛɛ de ma Baginda bɛɛ n'a lamini. N kana sanni kɛ yɔrɔ wɛrɛ ni jayi fɛrɛli tɛ sa. Imaru ni ɲɛna. I bɛ tɛmɛ yan k'i bɛ taa fɛn fɛn sɔrɔ. A bɛɛ bɛ sɔrɔ yan. Tuma na a bɛɛ bɛ sɔrɔ yan. A bɛɛ bɛ sɔrɔ yan nɔ. Et puis ka ɲi nɔ fana. A bɛɛ de bɛ yan. Tiɲɛna ni ɲɛna. Jayi kɛra Bagindakaw ma jigin ɲuman ye. Walayi. Wa a bolofara bi fan bɛɛ de. A bi fan bɛɛ de. A ye nin de di ne ma. Tiɲɛna ni ɲɛna. An bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn Ala k'a ɲɛ ka d'a ma. Amina. Dagawuli. N'an ka fini dɔw jate yan yɔrɔ la. Awɔ. Y'a mɛn. Moro butigi in ka bon kabako Dagawuli. A kɛra cogo di? Ne tila sa an bɛ te dɔ sigi. Ala sɔnna. Ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ la fo k'an kunkolo sugu. Yɔrɔ n ko ni te ko in dege de la. Walayi. Kun ka ci. Tellement que kunkolo dimi. Walayi. Kɔlɔkɔlɔ tɛ. Fo n yɛrɛ ɲinɛna k'a f'i ɲɛna. Samedi minɛnw kan ka na commande kura wɛrɛ yan. Awɔ. Tiɲɛna. Bitigi bɛ na minɛ de k'a pɔn bi. Nin bɛ fura de kɛ. Walayi muso in bɛ taa hali mɔgɔ t'a f'a ɲɛna. Sɔnja yɛrɛ dɔrɔn n'a ye butigi in ɲɛ kɛ i bɛ taa ni wusulan qualitéw ye so ka t'o wusu. Ka t'o wusu. Ala. Fo ne yɛrɛ ye n da o kasa duman na. Nɛgɛ kisɛ kelen. A bɛ sɔrɔ sa muso ta tɛ ne e kana perese golo masa golo bɛ boli k'e sɛgɛrɛ n tɛ muso ta tɛ yan. Kana nin fɔ ne ɲɛna dɛ. Ko ni arasa in y'a kunna yɛlɛ b'i minɛ. Denni yɛrɛ tɛ muso bɔ yɛrɛ. Walayi. Ala ka butigi ɲaga d'an ma. Inchallah o samedi minɛnw bɛ na. Ala sɔnna. An tile. Ça va. K'an foyi tɛ yen dɔɔni. Ça va. Dɔɔni dɔrɔn. Ne bɔra so ne taga an terimuso nɔfɛ. Terimuso nɔfɛ. Cɛ mago b'a yɛrɛ kun bɛ na yɛrɛ. O ma cun. O ma k'i ye yɛrɛ depuis don ma se i m'a faamuya. O bien tulo b'i la. Ça va. Foli ne don. Ayi ne ma fo. Foyi. C'est comme ne yɛrɛ mago bɛ mɔgɔ la ko ne ye min ye. I b'a fɛ k'i gɛrɛ n na yɛrɛ de. I n'a fɔ cogo di? I ka di ne ye trop. O ma cun. Mun de bɛ diɲɛ sanfɛ? Ne bɛ kanu yɛrɛ de. Mais a fɔ waati de sera ka se ka f'i ɲɛna. Ne fa. O ka gɛlɛn. Tigɛ sama sa. Munna? Ne na nin f'i ɲɛna. A ɲini b'a faamuya. Ni tulo b'e la. Fɛn min bɛ ne dusukun na sisan i tulo t'a la ne de b'a ye. A ka gɛlɛn bi a bɛ ka f'i ɲɛna bi. Mais n'i miiri a la i bɛna dɔn ne ka cɛnni f'i ɲɛna. Ne t'o ko sugu min. N b'a dɔn t'a la mais i bɛna don a la. Munna? Sisan i tɛna dɔn mais i bɛna dɔn fana ne kanu b'i la. Ayi. Moi je vois. Ne t'o ko sugu min na et puis ne terimuso o cɛ terikɛ de bɛ ne la. Non kuma na e terimuso e bɛ taa sigi o cɛ de kɔnɔ. Ne tɛ sigi a cɛ kun mais ne teri de don. O tɛ ɲɔgɔn ye sira la. Munna?
ne don fana ne terikɛ de bolo ne terikɛ de ka ɲi o de kɔ ni ka di ne ye ni man di ne mɛ pourquoi pas ne ma taga mɔgɔ wɛrɛ nɔfɛ mɛ ne ye ne nana nɔfɛ ko n'a kɔrɔ ni kuma ɲɛnama t'i de t'a to ne ka taa n ka ci la ne bɛ kuma lankolon ne ni kuma ɲɛnama t'i da dɔrɔn fɔ ne taa n ka ci la ne peresilen de don to ye sa ala fɛn tɛ n'i tɛ kuma ne bɛ taga dabila sa ne ma ne lamɛn k'u dabila mun de la mɛ ne b'a min fɔ kulonkɛ de la an ma dira i fana bɛna dɔn fana ne ye cɛ fo golo k'a dɔn k'a fɔ ko terikɛ ɲɛnama b'a bolo golo cɛ bɛna lafiya bɛɛ bɛna dɔn golo ye cɛ min a bɛ lafiya bɛɛ bɛna dɔn ni muso nin ne ko sira la fo ka ɲininkali kɛ ko ale tɔgɔ bɛ bɔ sira min fɛ kan ɲɛ bɛ wale kan foyi tɛ ko kɛ dɔɔni dɔrɔn ne mɛna wala ne mɛna k'i ne bɛ ci dɔ de la yɔrɔ o an ka taa somakɛ fɛ yen n'an bɔra somakɛ fɛ yen an bɛ taa ne magasin yɛrɛ kan ka tila ka taa ci yɛrɛ la n'an bɔra yen sa ne bɛ taga o la problème t'a la an ce karamɔgɔ Ama ance. nse Ama ance. somɔgɔ Rasula. nse Rose. Anbara. Ah, bismillah. Ah. Nam. Mhm. an bɔra fɛ a ci min na Mhm. a kɛra mɛ an bɛ fɛ ka segin ka na i ka dɔ fɔ an ye Mhm. Baasi tɛ. Muso ko nin tɛ? o de don Barikala. karamɔgɔ i kɔni y'a fɔ togo o togo a bɛɛ kɛra ten nka ne yɛrɛ b'a fɛ i ka dɔ ko wɛrɛ kɛ min bɛ se k'a to muso in bɛ se ka taa ka bɔ ne da la Ah, bismillah. Aduh. Nanti semua fufu maka maka san. Semua gulu. Asik. Abeta. Neba. Pakala turu filɛ. awɔ Muso ni a bɛ taa. A bɛ taa. karamɔgɔ i ka bi kuma in ka di n tulo la kojugu Mais pour que ka muso in ta saraka dɔ b'a la. N'o bɔra bi bɛɛ muso in bɛ taa. O ye mun ye? Dununkɔrɔ bilen 2, woro bilenman den 2, miseli den 30. Ne yɛrɛ Somangolo ka baarakɛ wari ye 10.000 ye. N'o nana b'o baara k'o d'i ma, i bɛ taa don du kɔnɔ, muso in a bɛ taa. N'a ma taa, i bɛ tila ka na fɔ ne Somangolo ye ko n tɛ foyi dɔn n ka somaya kɔnɔ. Ne y'a f'i ye wa a bɛ taa. n dalen don i la O saraka fɛn a bɛ fɛɛrɛ kɛ a bɛ t'o ɲini joona ka na. Yani n ka wagati ta n bɛ n bolo bil'a kan muso ye a tɛ si a bɛ taa. inshallah N bɛ se ka min fɔ aw y'a kɔnɔ laturu ye min yira la o de ye nin ye. an y'a mɛn Sira b'a bolo. n'ala sɔnna an bɛ taa ka na N'Ala sɔnna n bɛ yan. n cɛ ta Nba a ka mun fɔ. n'ala N banna.